Ne tɔgɔ ye commissaire Modibo Traoré, ne ye 4e arrondissement commissaire ye n'u b'a wele ko commissariat de Torokɔrɔbugu. Mɔgɔ minnu minɛna ninnu ye groupe de ye, vagabond groupe don. U ka baara ye ka u jɔ bangidaw la ka mɔgɔw jate minɛ. N'i ye wariba ta u b'i suit. N'i sera yɔrɔ la jama man ca yɔrɔ min na, soit u bɛ kumakan dɔ kɛ k'i nɛgɛn ka wari minɛ i la, ou bien u b'i agresser, ou bien u b'i ka vitre ci. En tout cas, olu ka objectif kɔni wari min sɔrɔ cogo o cogo u b'a sɔrɔ ten. Donc nin kalo yɛrɛ kɔnɔna na le 12 kalo in tile 12 u ye dɔ ka 45 millions minɛ ACI kɔnɔ, ACI 2000 kɔnɔ, video y'u ta. Donc an kɛlen k'o plainte sɔrɔ, an ye wulikajɔ kɛ, an sera ka mɔgɔ 5 sɔrɔ. Mɔgɔ dɔw fana bɛ ɲinina k'o la olu ma sɔrɔ. Mais mɔgɔ 5 min sɔrɔla, Ala barika la, fɛntigi yɛrɛ ko ko min ye saki minɛ ale la o b'an bolo yan. A fana ma i cɛ kuma na. Donc papier labɛnna, u bɛ taa tribunal la, an to di procureur ma. 3 ye mɔsi ye, 2 ye malien. Bon welekan min bɛ yen, population ka d'an na dɔrɔn u kana kibaruya d'an ma. Pour le moment ça va. Jeunesse bɛɛ bɛ wulikajɔ la pour que an bɛ se ka kunnafoniya sɔrɔ. Donc o kɔni sera ka vraiment population b'a la k'an dɛmɛ. Toujours an mago b'u ka dɛmɛ na, u ka dan an na quoi. Parce que tant que population ma dan an na, an bɛ